Mifa production jabarani filɛbagaw an ka foli bɛ aw ye ni y'aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ dayɛlɛni aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Cheikh Bukadari Magasuba y'aw bisimila. An ka bi bakurubaw la basketi ale jɔyɔrɔ bɛna bonya kosɛbɛ ka sababuya kɛ fɛn min ye Coupe du Monde U19 fo ka se Afro Basket U16 cɛ ani musow fanfɛ an bɛna an da don o la. N'an bɔr'o kɔnɔ an ka monte fɛnɛ kɛra n'o ye tɔn minnu kan ka yɛlɛ ka taga fɛn min ye an ka Premier Division na olu tɔn filaw fɛnɛ dɔnna an bɛna an da don o la. O kɔfɛ an b'a kuncɛ fɛn min ye match amical dɔw kɛra Europe kɔnɔna na bi olu de bɛna kɛ aw tulo garisɛgɛ ye. An ka foli b'aw bɛɛ ye a y'aw bisimila. I n'a fɔ kuma daminɛ la an kun ye a fɔ an ɲɛna cogo min na an ka bi bakuruba fɔlɔ an bɛna basketball la n'an nana an bɛna minnu simiden minnu si bɛ san 19 na musolakaw fanfɛ olu tun bɛ ka Mali jɔyɔrɔ fa fɛn min ye Coupe du Monde kɛnɛ kan an b'a fɔ u sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la fo quart de finale an binna fɛn min ye Canada ɲɛkɔrɔla la o kɔfɛ sa an ka équipe u y'u jilaja kosɛbɛ u nana hali bi u y'u jilaja quart de finale la fɛn min ye Canada ale ye sebaya sɔrɔ an ka 82 69 o kɔfɛ an nana fɛn min ye jɔyɔrɔ duurunan ɲininiw na sa ba Maliba an ye sebaya ɲuman sɔrɔ Japon kan 73 61 o bɛ kɛ sababu ye diɲɛ kuru kana kɔnɔ Coupe du Monde junior la Mali ale bɛ jɔyɔrɔ duurunan sɔrɔ an ka musomanninw an bɛ foli d'u ma. N'an bɔr'o kɔnɔ an bɛna hali bi musolakaw fanfɛ minnu si bɛ san 16 la olu fɛnɛ tɔgɔ la basket tun bɛ ka kɛ farafinna gun kan an b'a fɔ Tinisikaw fɛ yen nɔ o de hukumu kɔnɔna na demi-finale la fɔlɔ ba Maliba ale ni Tunisie ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mali ye sebaya sɔrɔ Tunisie ka 87 54 o kɛra fɛn min ye demi-finale ye nka yan'o cɛ quart de finale la Mali ye sebaya ɲuman sɔrɔ fɛn min ye Guinée kan 142 ani 15 o de kɛra sababu ye Mali ale qualifiera ka taga fɛn min ye finale ba kɛnɛ kan finale la ani Égypte ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛra basket duman ye basket jijalen sebaya Mali ye a sɔrɔ an b'a fɔ demi-pani ye o tɛ kelen ye kuru kelen sabula an ye sebaya sɔrɔ Égypte ka 56 ka taga ba Maliba ale kanu na o bɛ kɛ sababu ye an ka musolakaw olu bɛ wuli k'u jɔ ni jɔnjɔn ye tuguni vraiment foli kan ka k'u ye kosɛbɛ sabula san o san an ka musolakaw u bɛ wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ la. Cɛlakaw olu ka quart de finale o jaabi kelen de bɛ an bolo yan jaabi min na fɛn min ye Maroc Mali ye sebaya sɔrɔ ale kan 76 74 cɛlakaw olu ka basket kunkun n'a ɲɛɲɛ n'o kuncɛra fɛn fɛn b'o kɔnɔ an ka wagati wɛrɛw kunnafoni an bɛn'o da aw tulo kan. N'an bɔra o kɔnɔ an bɛ segin ka na fɛn min ye sennadolantan na saison bɛɛ banna donc équipe minnu bɛ yen k'olu kan ka yɛlɛ fɛn min ye Premier Division na an b'a fɔ jaabiw bɔra poule A la US Buguba bɛ yen poule B la ATS de Koro olu bɛ yen nin tɔn filaw san wɛrɛ an bɛna ninnu de ye fɛn min Ligue 1 Orange la an bɛɛ bɛ jɛ ka dugawu k'u ye fɛn min ye u bɛna challenge kura min daminɛ Ala ka a latigɛ ɲuman nɔgɔya u ye. O kɔfɛ an bɛ taga an ka équipe nationale ale ka dagayɔrɔ ko la n'o ye yɔrɔ min na bɛnnen don Kabala n'a bɛ fɔ a ma ko Ben Umar Sy Kabala yen nɔ o ministre tagara ka taga u bɛ ka yɔrɔ ninnu labɛn surtout ballontan terrain an ka ministre des sports ni ale tɔgɔ ye Abdul Kasim Fonba a wulila ka tigi ɲɛ da terrain ninnu kan baara tagabolo bɛ cogo min na o ja b'an bolo kɔrɔ an ka togo ja filɛ. Baara mun bɛ ka kɛ yan yani ka o ɲɛfɔ hakilina dɔ bɛ yen o ye an ka président de la transition ni chef de gouvernement le premier ministre ani ministre gouvernement ministre bɛɛ ministre d'état ni gouvernement ministre bɛɛ bi a b'u ka priorité la sport b'u ka priorité la kojugu bi an nalen yan nɔ vraiment a kɛra nisɔndiya ye parce que an y'ale ye baara mun fɔra ko k'o kɛ o baara bɛ ka kɛ mais baara fɔra ko k'a kɛ délai mun fɛnɛ la o délai bɛ ka respecté donc an kɔni bolo tiɲɛ yɛrɛ la o ye nisɔndiyaba ye mais nisɔndiya ma dan ye parce que an yɛrɛ y'a ye yɔrɔ dɔw bɛ yen o tun tɛ cahier de charge la a budget ma bɔ an kun mais entrepreneur yɛrɛ de y'a bɔ a yɛrɛ kun ka yɔrɔ ninnu labɛn k'a dilan walasa yɔrɔ ka se yɔrɔba ye an bolo ɲɛnajɛ kɔrɔ ye yɔrɔ ye an bolo maliyɛnw bolo an kɔni bolo vraiment o ye nisɔndiyaba yɛrɛ de donc an b'a ɲini vraiment fɛn fɛn bɛ baara la nin baara sugu la n'i garisigɛra ka nin opportunité sɔrɔ k'i ka marché sɔrɔ i ta ye k'i sera k'i jɔyɔrɔ fa ka tila ka dɔ fara a kan an b'o de ɲini mɔgɔ fɛ parce que Mali jɔli la Mali kura la nin fɛnɛ y'a baara kɛcogo dɔ ye
donc an bɛɛ b'an ka baara la o de la hali n'an saralen don an ka baara la parce que an bɛ yɔrɔ min na maliyɛnw de b'an sara donc hali n'an saralen don an ka baara la n'i kan ka baara mun kɛ n'i ye dɔ fara o kan o bɛɛ an bolo o ye fasojo dɔ ye donc an bɛ a ɲini hali bi entrepreneur fɛ u k'u cɛsiri o la donc bi kɔni an ye yɔrɔw ye baara bɛ ka kɛ an kɔni hakilina la baara in k'a kan ka bila a livraison kan ka kɛ kalo damadamani dɔ kɔnɔ ko k'u bɛ délai respecté donc an bɛ n'a jateminɛ n'u sera k'o respecté o fana bɛ na an dɛmɛ parce que an bɛ yɔrɔ min na sisan Mali compétition caman natɔla don compétition belebeleba yɛrɛ natɔla don ye CAN ye donc il faut que o waati k'a sɔrɔ an pɛrɛ la bɛɛ nisɔndiyalen don an ka taa Côte d'Ivoire fa tɛ maliyɛnw na an ka caya ni ivoiriyɛnw yɛrɛ ye yen nɔ an ka se k'an ka équipe supporter walasa an ka na ni coupe ye so yan nɔ n'Ala sɔnna. Merci. O tɛmɛnen kɔ bi an bɛna an da don fɛn min ye dolantan dɔw la Europe kɔnɔna na i bɛ a jateminɛ an b'a fɔ fɛn min ye karidon su yɛrɛ kɔrɔ Real Madrid ale ni Milan AC tun bɛ dolantan na an b'a fɔ a dolantan jara kosɛbɛ labɛn dolantan minnu bɛ ka kɛ États-Unis olu dɔw don Real ye sebaya sɔrɔ Milan AC ka 3-2 n'i ye dolantan yɛrɛ lajɛ sanga 50 fɔlɔ Milan AC ale ka 2-0 de tun bɛ Real Madrid la mais fɛn min Valverde ale sera ka celu 2 don Vinicius ale ye Real ka celu laban don o kɛra sababu ye Real ale bɛ sebaya sɔrɔ fɛn min ye 3-2 fɛn min ye FC Barcelone ale ni Juventus kun kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ nka an y'a ye bana dɔ de nana bi Barça dolantanaw kan fo ka se dolantana 8 ɲɔgɔn na o de y'a to dolantan bɔra a bolokɔrɔ nka an bɛ wagatinin min na i ko sisan Barça ale ni Arsenal ka dolantaw kan ka se ka kɛ sabula Barça ka joueurs bɛɛ rétablira u ye entraînement daminɛ ɲɔgɔn fɛ an dalen don a la su nataw kɔnɔ fɛn min ye Arsenal ni FC Barcelone olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ bɛɛ kun sigilen bɛ ka Messi ka dolantan fɔlɔ lajɛ États-Unis an b'a fɔ dolantan nin kɛra dolantan mun kɔnɔna na ni a bɛ ka kɛ u ka Ligue Coupe kan fɛn min ye Cruz Azul ale ni Inter de Miami ne tun bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin dolantan kɔnɔna na Inter ye sebaya sɔrɔ fɛn min Lionel Messi ale ye sanga 36 de ta nin dolantan na a ye tiri 3 kɛ a ye celu 1 don i bɛ a jateminɛ a ka celu yɛrɛ a donna kufara ɲuman b'a la kufara nin an ka taga kufara nin lajɛ laji fan fɛ n'an bɔr'o kɔnɔ an bɛ an ka bi kunnafoni kuncɛ fɛn min ye yɛlɛma-yɛlɛmaw la an y'a ye fɛn min ye hali bi Paris Saint-Germain ale ni Kylian Mbappé cɛ a gɛlɛyalen don kosɛbɛ Paris u bɔra u kan ka taga u ka tournoi mun yɛrɛ kɛ Japonkaw fɛ yen an b'a fɔ nin wagati in na Kylian Mbappé u y'a retiré ka bɔ a la a to o lisi la wa u ka équipe mun kan ka jouer Ligue des Champions na u ye Kylian Mbappé retiré ka bɔ a la u y'a yira Mbappé la fɛnɛ ni a ta ka contrat renouvelé fo k'a fɔ a bɛ fɛ ka ɲinan k'olu fɛ yen ka se ka nin nafolomuguba nin tiɲɛ olu kun san wɛrɛ ka bɔ ka taga Real ka tɔn na fufalaki k'u tɛ jɛn n'o ye u b'a fɛrɛ k'a sigi ban de la a bɛ taga jouer f'u ka 3e division na mais olu ka ala deli tɛ jamais Mbappé ka bɔ olu fɛ yen nɔ k'a bolo fifa ka taga Real la o de hukumu kɔnɔna na Paris kelen don ka Mbappé bila sugu la Real Madrid b'a nɔfɛ o kɔfɛ tɔnw caman bɛ yen i bɛ taga Angleterre kɔnɔna na Manchester City, Manchester United, Arsenal, Liverpool fo ka se Chelsea ma olu bɛɛ b'a nɔfɛ wa kunnafoniw dɔw bɔra bi fɛnɛ k'a yira Barça joueur 3 ko Paris yɛrɛ bɛ fɛ ka Mbappé falen Barça joueur 3 la olu tɛ dɔwɛrɛ fɛn min ye Ousmane Dembélé fo ka se De Jong ninnu ma olu bɛɛ b'a la a bɛ fɛ ka Mbappé falen olu la nka est-ce que o bɛna kɛ Barça fɛla ko ye ɲininkali tɔ min bɛ yen an bɛ ka jateminɛw kɛ yanni mois d'août cɛ Mbappé ko a bɛna signer Real la a bɛna to Paris Saint-Germain la walima Angleterre tɔn dɔ ou bien FC Barcelone de bɛna ta ɲininkali tɔ min bɛ yen nɔ yanni mois d'août cɛ nin kunnafoni de bɛna kɛ k'an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw kuncɛ an bɛ foli di aw bɛɛ ma ni Ala ma baasi kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wagati wɛrɛ aw k'an bɛn